an balimaw ani ɲantuma yɔrɔ m'an bolo k'a las'aw ma bi o de ye ko baarakɛlaw ka jɛkulu minnu bɛ ni a bɛ f'olu ma ko sɛndikaw olu kɔni bɛɛ dalajɛlen bɛ jɛkulu belebeleba kelen min kɔnɔ ni a bɛ f'o ma ko UNTM olu kɔni ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu fɛnɛ kɔni bɛ sɔn ka taa baarabila la ni ɲɛma sɔrɔ dɔgɔtɔrɔw ka laɲiniw na an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ni makɔfɔlenw kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko n'i y'a ye ko dɔgɔtɔrɔ kɔni taara baarabila kura la min bɛ kalo kelen bɔ sisan ko kɔni b'a yira k'a fɔ kɔni ko u degunnenba de bɛ u ka baara kɔnɔ ko kɔni o b'a yira k'a fɔ kɔni ko olu kɔni bɛ ka fɛn o fɛn ɲini ko o kɔni u n'u o bɛɛ ka kan o de kama ko olu kɔni UNTM ni o ye jamana baarakɛlaw bɛɛ ka jɛkulu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u ka jɛkuluba in o kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu bɛ dɔgɔkun kelen de di an ka jamana ɲɛmaaw ma ko u ka laɲiniw bɛɛ sabati dɔgɔtɔrɔw ka laɲiniw bɛɛ sabati ko n'u m'o kɛ ko olu fana bɛna baarabila daminɛ min fana bɛna jamana bɛɛ sɔrɔ k'a d'a kan jamana baarakɛlaw bɛɛ de sen bɛna don o la o baarabila kudayi kelen hukumu kɔnɔna na an b'a yira la k'a fɔ ko gouvernement kura min sigira kɔni baarakɛ jɛkulu minnu bɛ yen olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko o tɛna foyi bɔ olu ka jijali la ko olu ka se k'u ka hakɛw sɔrɔ cogo min na ko k'a d'a kan ko olu ka nin kɛlɛ in kɔni tɛ mɔgɔ ko ye ko olu b'u ka laɲini dɔrɔn de kɔ ko mɔgɔ min bɛ se k'olu ka laɲini sabati olu mago b'o dɔrɔn de la balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi aw ni ce aw ka kulomajɔ la